kamina maliko na ni maliko ka wali manu fuli binyeshi au kilengele na bela jele mafanya mfao sigoro la kafanya na kwa bisimila kwa bibama na kuna funi soro lonkeneka mimi na wala wali chama kia uye maliko na funi au nijien fangore kuna funi uka kaula dunia kafo kuna funi kikene do sihira sinka tajiko kunka maliko na kerengere ni ala esansi kumi ukembe kama na gankui asihira sinka umapu ani DGCC u directeur ufe urudi anyena maya kaula dunia kafo akuni kasika maridu hakila jigi taji la soli kupunga akera kaben tarata oktobru kalukli wulun flama ministri nyama dagaro lani o primaturi angaje anga sorolu naje Ibrahim Koulibaly ka jata lundu. Merci monsieur Ibrahim Galila. Donc il a fallu monsieur Dieter a fait vraiment faire talent donc je peux que si termine nous mais malik konana on m'a c'est rôle parce que donc on a donc ça donc on m'a c'est rôle là on a fait que les donc faire nous il a fait du mais là en date c'est cadeau on peut la première fois mon mais c'est le secrétaire va assurer nous gagner donc nous de faire au fond nous de gagner donc donc à côté en ganda donc la fait mais nous mon foyer au côté là on vous soutenir parce qu'il y a faut maintenant en beka code donc on vous soutenir et puis information c'est que tout le monde c'est que où demain on va aussi la faire donc dans disposition calendrier pour que casser au cerveau là si tu veux casser au cerveau là et puis station nous on a rien faut ambe faire de la de si tu veux parce que les deux Bolivie qui est à la structure de management Ambola, DGCC Bola, structure verbale pour que Kata à cause que c'est le cas donc est-ce que carburant meilleur a bien été ou bien ou banner le café ou bien le café a pris la prime de prix officiel non pas de c'est voilà donc vraiment au-delà de la ligne. Bamako sida duruna aye trupu don bisimila sekuni donku ubina kunka kapeni tenendo oktobru kalukli woroi sigi nyere laben bulu dara yere maraka fudi fe Bamako sida duruna kono nana awa jabati ani Draman Malika sorolundu nimbo ya masei kene ma chaman faranyon kan keren yala meri ma ufuka tasi ma bawere mauma kaseka kene nyana ma chugumina ka donc a fo ni kene nyi kene barkama no e sekund donc kene ni frontière fanga nyema ba général Assimi Goïta kele mega ni nan sanke sekund donc sai no de beni kele nyonya ani mara ani koto nyontara kaseka segi anga ba malibain konna chugumina ka donc a fo ko ya ndambe kene nyere daile lali Malika Jonjon dalini ayesitai ni senko ndongo tigila mamun kume kene konnana uliana dunia kafaku nimisi wasalimbadu kube fulni walimano keka nishi miri mau bela jelema ani président de la commission ale rekelinga kumata ale ajira kafaku nimisi wasalimbadu kadonga faku miri mau yolu deme wala sa nimbaran bela jelemi seka nyana ma chugumena ko kadonga fo uye musahado de takadu baraina wa olu yere fana bu chesiri wala sa ka seko ndongo la kodon kosebe kerenkenani ala commune 5 konnana nolu kelemeka jonjon bata ni koina donc commune 5 de abakurbala commune 5 de kera commune woro beka kum foloy bon na manye ka fo ibita jouer biennale régional la ka gagner mo ki bon ni nana no jonjon ikana kana yira fene ka commune na yemike azarte ay bara de ka kono ka mairie commune 5 fo parce que internat que le bidrunu kele ki jono dununu jino fembe merko blanga boloka fana ko bay donc nang mako premier vraiment a kunti be ama donc me do de ke alaka biennale wore irana régional wore irana
Commune 5 yɛrɛ maire ba kelen ka kuma ta a ye foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se seko ndongo tigilamɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ko ka dɔn ka fɔ ni an ka mara na an danbe dɔ ye jamana kɔnɔna na barisa ni ko kɛrɛnkɛrɛnni ye jamana kɔnɔna na ani k'a jira k'a fɔ ko mairie maaw bɛɛ lajɛlen fana bi nin don nin baara nin bɛɛ lajɛlen na. U ye jɔnjɔn mun ta ka na an wele k'a yira an na a ma bala an na k'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn kelen diyara an ye mun mɔgɔw tɛ sɔn sigi a kan ka caya mun ye discipline ye Jaga théâtre den ladamunen aw tudenw dɔ bɛ ɲina an na ko min kɔ Jaga mɔgɔ caman tun hakili la n'i bɛ théâtre la dɔrɔn k'o ye awa manamanamɔgɔw ka jɛ ye est-ce que aw m'o yira an na a y'a yira k'a fɔ ko Jaga théâtre den ladamunen don n delila k'a fɔ n ko latigɛ o de bɛ Ala bolo n'Ala sɔnna an b'a ɲini a ka sɔn biennale in ka segin ka na district la parce que commune 5 kunkɔrɔta b'a la donc ka bɛɛ lajɛlen fo yanni fitiri kana an sɔrɔ a la ka bɛɛ lajɛlen fo a ka wulikajɔ la ni fili yera kuma na conseil m'an bila o la dɛ bureau communal m'an ci o la a fɔ ko ɲuman o de don an da donc ka fili ka bɔ kuma na an cɛni baraji a ka wulikajɔ la Karim Togola i n'i ka cɛdenw. Ni man kelen na bɛɛ lajɛlen kelen ka kuma ta o ye foli ni waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa mun ni nin don nin baara in na ani k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u bɛɛ di ɲɔgɔn ma ko barisa ko bolonkɔrɔnden kelen tɛ bɛɛ ta nka kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ ko n'o kɛra bɛɛ ni kelen ɲɔgɔnya ani an danbe olu bɛɛ lajɛlen bɛ segin kɔ ni nin san yɛrɛ bɛnnen bɛ seko ndongo ma ka lajɛra in yɛrɛ kun cɛ ni dɔnkilida catiribɔ fo ka taa se bilasiralikan ma ani ka jɔnjɔn di nin maa cɛsirilen ma ani artisanat maaw fana ye tableau kɛrɛnkɛrɛnnen dilan ka se k'o di monsieur le maire ma a ka cɛsiri la sigida ka ɲɛtagako la. An an to sigida durunan kɔnɔ an bɛna n'an cogo sigida fɔlɔ kɔnɔna na Bamako sigida fɔlɔ yɛrɛmarakafu a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ kominidenw ye mairie yɛrɛ ka baaraw kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musakako minnu ni olu donna ani minnu ni olu labɔra u ko a ma compte administratif kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmɔgɔya ani a bonya n'a karama tun bɛ maire ba yɛrɛ bolo ni o ye Umar Togo ye sigi yɛrɛ kɛra ka bɛn tarata octobre kalo tile 7 ma mairie yɛrɛ kɔnɔna na Kulutun Jabate ni Bakari Kone ka sɔrɔlen don. Ni lajɛrɛ min filɛ nin ye hakili ɲumanya bɔra société civile maaw de la min kɔnɔna na u ye nin don in kɛrɛnkɛrɛn Bamakɔ sigida fɔlɔ commune 1 o mairie soba in kɔnɔna na ni kana mairie maaw lamɛn u ye baaraba minnu kɛ san 2024 kɔnɔna na sɔrɔ minnu kɛra fo ka taa se u ka gɛlɛyaw ma ka se ko o taabolow faamuya a ka jaw yɛrɛ ka se ka taa kɔmasegili kɛ jamana kɔnɔdenw ye. Donc an na kɔmasegi min na bi o ye mairie sera ka baara min kɛ san 2024 kɔnɔna na salo u ye min kɛ u ye ka budget min kɛ u sera ka min sɔrɔ la min u sera ka baara minnu kɛ u yɛrɛ ka bureau la gɛlɛya mun tun b'u kan u sera k'o datugu ni min ye ani u sera ka min kɛ an ka commune na bon u ye san baara min kɛ an bɛ se k'a fɔ an ye nimisiwasa min sɔrɔ a la u ye min sɔrɔ u sera k'o de ɲɛfɔ ye kunnafoni yɛrɛ nimisiwasa ye n y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ u tɛ sɔn k'a di hali san baara b'an bolo yɔrɔ dɔ la sɛbɛnfura taara depuis juillet u m'u ka gafe d'a ma alors que an ka droit de don gouvernement ka gafe o gafe n'i y'a ɲininkali kɛ ni e ye société civile ye ni ye citoyen ɲuman ye juru t'i kan na i bɛ se k'a sɔrɔ mais yɔrɔ dɔw bɛ u b'a datugu k'a datugu parce que peut-être que u ka baara de man ɲi n'i t'a fɛ a ka dɔn donc on peut dire que commune 1 bɛ baara min na a ka ɲi hali dɔw b'a jɛ caman b'a jɛ dɛ mais u b'a a taasira ɲuman kɔni kan bon minnu y'an dɛmɛ sisan ka nin baara kɛ o ye Union européenne ye an ye baara dɔw kɛ ka tɛmɛ an ka jɛkuluba 5 de farala ɲɔgɔn kan u b'a fɔ ko société civile an bɛnnen tɛ mɔgɔw t'an dɔn dɛ an bɛ bɛn ka baara kɛ yɔrɔ min na kan ka baara kɛ mais bɛɛ n'i ka objectif de don. Conseil national de la société civile au secrétaire général Kelenga Korofota a y'a ka nimisi wasa yira commune 1 maaw ka baara kɛlenw na ni ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni welewele da kan ye. Bi alhamdulillah ne nimisa wasa sɔrɔ parce que an ye kan welewele dabila mairie commune 1 maire ma k'a fɔ an bɛ fɛ ka na compte administratif a kɔni kɛra ka ban mais a ka d'an ye
société civile mɔgɔw a ka na u ka segin a kan pour que anw bɛ se ka approprier a la kosɛbɛ an k'a dɔn difficulté minnu b'a kɔnɔ difficulté fɛn fɛn sɔrɔla mairie la an k'o dɔn parce que anw de ye TDRL saraba ye mais il faut que forcément an k'a dɔn an ka TDRL an min sara a bɛ taa yɔrɔ jumɛn a bɛ kɛ mun ye parce que anw y'a ye k'a fɔ maa tɛ se k'an ka jamana dilan n'an yɛrɛw tɛ f'an yɛrɛw de kan an yɛrɛ cɛsiri o cɛsiri o daminɛ commune de la donc an ka bi welewele in ye ka na maire jukɔrɔma dondo ka population mobiliser vraiment pour que an bɛ se ka accompagner ka an ka commune jɔ k'an ka jamana jɔ laɲini min bɛ ne bolo ka se maire ma u k'a dɔn k'a fɔ ko place bɛ anw na n'anw ye société civile ye an b'u dɛmɛ de an ka baara fosi t'anw na ka mɔgɔw mairie dɛmɛ. An bɛ sababu ɲuman jumɛn de kɛnɛ kan an bɛ sababu ɲuman min kɛnɛ kan o ye société civile ka sababu ɲuman de ye société civile communautaire kɔnɔ société civile district kɔnɔ société civile nationale an b'olu ka sababu ɲini sababu de kɔnɔ ni olu tun tɛ an tun tɛ ka bi olu de ye hakili ɲumanya sɔrɔ olu de ye ŋaniya ɲumanya ta k'a fɔ ko baara nin maire ka restitution kɔfɛ olu fana kan ka u jɔyɔrɔ fa min ye ka kunnafoni jɛnsɛn min ye maire ka compte administratif ye ka ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye ka ɲɛfɔ commune kɔnɔdenw ye k'olu fana ye o jɔyɔrɔ ye u kan ka kɛ u y'u ka baara de an b'u fo danti foli min na. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni kɛnɛ in y'an ka bonyana n'an ka dugutigilakaw jɛrɛjɛkulu ɲɛmaaw ani maaba caman. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Bamako ba numafɛ bolo Ansaru ka section ni o ye rive gauche ye u ye u ka lajɛrɛba ɲɔgɔn ye assemblée générale boloda kari tɛmɛnen a kɛra mosquée Sherifla kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la min senfɛ waleɲuman dɔn ani bonyamasegin kɛra maa caman ye minnu ye u nɔ bila ni cɛsiri ni wulikajɔw ye tɔn baaraw la sigi in yɛrɛ wasara ni alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yeli ye an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara Mamadu Ben Sherif Usman bɛna na Baba Keita ka jatalenw jira na. Nin kɛnɛ mun sigilen filɛ a labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaran bɛɛ rive gauche la o ɲɛmaaw fɛ a kɛra sababu ye baara minnu kɛra san kɔnɔ ka da se olu ma ani don nataw la baara minnu fana kan ka kɛ k'olu ɲɛfɔ nabagaw ye. An b'a ladɔnniya fana k'a fɔ kɛnɛ in kan tableau d'honneur o dira tɔnden caman ma minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri fanga bonyana baaraw kɔnɔna la. An nisɔndiyara an ka diplôme sɔrɔli la a sɔrɔli a diyara ye a bonyana an ma an b'a a ɲini a kun ka d'an ye ka bɛɛ de dan mais Ala sɔnna an sera ka dan nin yɔrɔ in de la yan ni diplôme 3 sɔrɔli ani ci wɛrɛ kelen n'o ye sɛnɛ sira ye donc vraiment a b'an kɔnɔ ka baara kɛ san nataw la an ka se ka Bamakɔ commune bɛɛ dan nin baara ninnu na sabu an ye danayɔrɔ sɔrɔ min na n'o de ye nin ye ko b'an se alijinɛ ma vraiment an dar'o de la ka layidu ta ka don a la ni Ala sɔnna an b'a kan wa an b'a kɛ an sɛbɛ la an seko damayira bɛɛ lajɛlen na nin diinɛ in bɛ dɛmɛ cogo min na ka se a seyɔrɔ la wa an jigi b'a kan san nataw la ka diplôme sɔrɔ minnu ka ca ni nin ye kosɛbɛ pour que an ka wasa k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya wasa ka silamɛya wasa ka silamɛya kunnawolo vraiment min b'an bolo k'a fɔ n kɔmɔgɔw fana ye n'o y'an ka commune comité ɲɛmɔgɔw ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn sabu cɛsiri in bɛɛ olu de ta ye tɔnden b'olu de bolo vraiment olu de ye wulikajɔ kɛ pour que laɲini bɛ se ka sɔrɔ mais an b'u yɛrɛ fo k'u barikada comité ninnu Ala ka barika d'u la Ala k'u jidi an karamɔgɔ n'a ka denbaya y'u kalifa Ala ma Ala k'u kisi Ala k'u kɔlɔsi an minnu tugur'u kɔ fana k'an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala k'an bɛɛ dɛmɛ ka san wɛrɛ ta yira an na kiraba in bonya kama sɔli ala nabi. Nin kɛnɛ mun labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaran bɛɛ rive gauche kan a kɛnɛ bonyana ni Mali silamɛw ka jɛkulubaw conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara yeli ye kɛnɛ kɔnɔ a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'a ɲɛsin tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma k'a sababu kɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri ye walasa tɔn in ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na a ye bilasiralikanw fana kɛ. An b'u fo u ye baara min kɛ a bɛnn'an ma a diyara an ye Ala de k'u sara hali bi Ala ka baara in ta fanga d'u ma n'o bɔra yen m'an ka muso ɲɛmɔgɔ fo section présidente n'o ye Abi Traoré a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen n b'o bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ barikada diplôme in a dira anw ma mais a dira muso bɛɛ de ma an b'o foli kɛ u ye bɛɛ y'a kɛ ni nisɔndiya ye Ala k'u sara minnu m'a sɔrɔ Ala ka dɔ k'olu ye hali bi Ala ka dɔ k'olu ye hali bi Ala ka tɔn cɛsiriko ɲuman d'an ma
ni ngana kan saliyale ni ngaka kan jidilendi ali bi ambe baram ga la ka do faraka ka chesiri mandama ni karamgo yere horoma salara rasul wole ka dambe mbulo ka fu che o bora sta ka beka chinganfo me ali bi ala ka chesiri ka kariya duma ni na folo be mingo ala ko kariya an wa to inflene a chile me fantan kunda de bebe se mo kelem se ki jona e ka sara me ali bi an ba nyini ala fe to musanga ala ka chinga ala ka noya an mulu bala doro me kelen jurutana wa nyenga nyina war be sara ka ba nyenga nyina sa 2026 ta sara ka ba ala ni kira barkala fika kariya de ka don obi soro ida o de be blainye iga kaburu kono ibito de soro ila hara jodu mete bebe se ka fin 100% ke téléphone be bulu bebe baraka téléphone na téléphone sababe mo ko kilimbulu flabe mo ko kilimbulu ima deso o nanso ko re manga dese ton wari ko re ire ila idumi tay dala ki kale ibi ni dine ndeme ni kan na fulo ima nga desa saralla ambe duwa ke mulu ma se afamu ya libi ala ka afamu ko nyuma duma amalo dena ka fo nin kene mun sigira alislamaya demeto ansa bolo frambe rive gauche a senfe John dikra ma chamama kene in kunchera ni Mali islamo ga jakulu ba au conseil islamique ma nyama groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma nyama alislamaya demeto ansaru nyejoro ankram ga Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara ka dugo wodi ban sense ka jin fawre kuna funya wala soro Amadou Kamara binana bita wala Cameroun na ufin Cameroun jamana nyema Paul Biya nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye a ka ye jama lajɛrɛ kɛnɛ kan min kɛra yɛrɛmankutu dɔ senfɛ ka sanga ni jamana ɲɛmɔgɔ kalata ye Cameroun jamana kɔnɔ min kɛra Maroua n'ale bɛ Cameroun kaɲakayan kan fɛ dolanti kɛnɛ ba minɛna ka fa dew jamana ɲɛma Paul Biya a kanubaw n'a lafasabaw haka jɛ fo ka se a ka fangani jɛkulu maaw ma min senfɛ a ka laseliw la a y'a jira k'a fɔ ko ni danaya dara ale kan ko kura ana sirabaw lakana sifunw ka barako ani sinsin olu kan yasa sɔrɔ ni yiriwa o ye se ka sabati cogo min na k'a jira k'a fɔ ko nin wɔrɔ kofɔlen ye jatigɛ wale kɛbaga minnu bɛ bɔ Nigeria jamana kɔnɔ n'an b'u wele ko Boko Haram u kɛlen bɛ ka degunba ta ka ɲɛsin Cameroun ni fanfɛmɔgɔw ma Paul Biya ka ni yɛrɛmankutun kɛnɛ kɛra dugu min na fanga sinamatɔn ɲɛma fila n'olu yɛrɛ fana ye cɛbɔ ye ni kalata in hukumu kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin wɔrɔ kofɔlen na n'o dɔ ye Buba Miyagari ale ni Isa Chiroma Bakari ye n'u bɛɛ lajɛlen tun ye Paul Biya nagakɔrɔmaw ye k'a jira u la k'a fɔ ko Paul Biya a bi Cameroun jamana ɲɛmaya la kabini san 1982 o b'a to Paul Biya ka kɛ jamana ɲɛma ye min si ka kɔrɔ diɲɛ jamana ɲɛma bɛɛ lajɛlen fanga la diɲɛ sɛrɛgɛ naani Nations Unies tɔnba ka jateminɛ a yɛrɛ k'a fɔ Cameroun ye jamana ye sɛgɛ ni fantanya ni minɔgɔ ni kɔngɔ kɛmɛ sarada o bɛ maa 43 bɔ ɲɔgɔn la wa kɛnɛya ko kalanko o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu kɔni sɛbɛkɔrɔ burujalen bɛ Cameroun jamana kɔnɔ Tchadikaw fenino jamana ɲɛmaw ye baɲumankɛ tɔn dɔ ka baaraw sonsorin Tchad jamana kɔnɔ ka sanga ni sariya la batolibaliya hakɛw dafalibaliya laɲiniw sabatilibaliya ka ɲɛsin waleya cɛjugu caman ma Tchad jamana kɔnɔ min kɔkɔrɔmadonba dɔ kɛra ni baɲumankɛ tɔn ye ka sanga ni o waleya ye Tchad jamana ɲɛmaw y'a kanu ni baɲumankɛ tɔn ka a ka baaraw sonsorin Tchad jamana kɔnɔ kunnafoni lasera Tchad ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sigida lakanali n'a tɔbɔtɔli ma bawo nin cakɛda maa ɲɛma ale la kodɔnnen bɛ kungo kɔnɔ sogow kɛrɛnkɛrɛnnenya la samaw olu tɔnɔmadali ye Tchad jamana kɔnɔna na min ma yamaruya Tchad no sariya bunakun kan ni baɲumankɛ tɔn ye n'o ye African Park ye a y'a jira a ka laseli dɔ senfɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw olu bolo dalen bɛ u ni Tchad jamana ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ yasa bɛn se ka kɛ ko la cogo min na ɲangini min talen bɛ ka ɲɛsin ma ka ɲɛsin kungo kɔnɔ sogo ma n'o ye sama dagɛlɛkɛ kolo olu jagoli ye a ye se ka fu siri o dan na walima k'a baaraw kɛ sariya kadira kɔnɔ nin kumaɲɔgɔnya ninnu a bɛna kɛ sababu ye ka san 15 baara ɲɔgɔnya Tchad gouvernement ni African Park mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka o dili do ko kura ka bɛn ni laɲiniw sabatili ye min bɛ tali kɛ
sigida la kanali kungo kono sogo matrafali anu tobotolima Chad jamana kono. Tunisie kaw fenino ma chaman bora kuka nison goya yira Tunisie faba kono Ameriki lasigiden so mimbe Tunis ka nyini Tunisie marabo fe uka Ameriki lasigide mimbe Tunis faba kono uka wulukulun gwen ka bo Tunisie jamana kono baw niso goya tamakela nunun ka fola Ameriki kera jamana yi mimbe ka demeta ka nyeshi Israel jamana ma bani Israel jamana mimbe ka banfla bone dun Palestine ka deun kan bi bande Gaza kono uya yira ka fo olu ye jere jekuli mi sigilen be yasa kasika demeta ka nyeshi Palestine jamana kono deuma bande Gaza la ukani nisogoya tama senfe itumbese ka yi Palestine no faso drapeau o yangani be sanfe ubulu ani tableau munum belone bubulu sanfe a sebenin be oluka ko Ameriki jamana beka Israel bani Israel kokoroma don akani waliya chejugu tali ka nyeshi Palestine ka deuma bande Gaza la mima ben fiu ni ma ko foloma nu ubora Tunis faba kono kana bisimila mine Ameriki laskide mimbe Tunisi ale jabalala umada uka la nyinu dola uya nyini Tunisi jamana nyamo fe uka fusiri uni Ameriki ani jamana be ni baranyongaya be uni Israel ni nyogoche Tunisi jamana ka fusiri unuka baranyogoya dana ka beni deguni gwelami talembe Israel jamana fe kanyishi Palestine ka doma bande Gaza la soroka nyangini ani kangarmadake arabu jamana munu sigilembe kudaku bomboyi uteka kalata ka do unyina ka beni ni wale chejugu tale kanyishi Palestine ka doma bande Gaza la Israel aleni amasi be anyine nembe fanfla bela jelefe uka sigika fo uka badola yasa ben kuma nyogoya o isega sabati togomina korofo inkera la jere bado sefe minkera tenendo Egypte jamana kono sigika fo nunu ni adobe talike haklina ba mimtara Ameriki jamana nyama dola Trump fe kanyeshi sigika fo ben ani keliya sabatilima ni woroko folena ko o iseka jate mina togomina ka olo done ka fo ko o ben ka sebe kono ni kuru mugambala akunti dowre yesa beni keliya sigika fo o iseka sabati Israel ani Palestine ni nyanche togomina Egypto manyama do ya jira ka fo ko fanfla bela jelen la benimbe ni hakilina nunu wale alima kanyeshi mamunu la sawonimbe fanfla fe bela jele ka seki ka fana bla wasa sigika fo o bara yeseka yakube ya togomina ka jirawla ka fo ko abi sanflabo ni kele mbe sina na kera sabuye ka Palestine ka ma ba yirika chama bone anina uka ministre minga bara nyeshini be kene kuma uluka la seli senfe ni kelen Palestine ani Israel ni nyongoche akera fen min ye mogo ba yirika chama bo usigi worowla kata bisimila mine fanworo fe ka ira ka fuko deguni gelambe Palestine ni Israel ni nyongoche bande Gaza la ko akera sababuye ka minogo juguni kongo juguni bana jugu ko chaya ni woro ko fole jamana kono deuna aiwa ni defana bidanti gebi bana ngam kuna funi soro na munu sera faranga ngwa ka beneni kumanye kuna funi disonye mwa so fe kala se auma au ninchi au ka fleli kunyumana ukambe jin watioreni alliance joko kona